Seli sera tuguni dɛ. Dépense bɔ o dépense bɔ. A cɛ bamananw bɛ kuma fɔ ko den cɛmannin k'i t'a dɔn k'i bɛ baara la f'i ka bila i fa nɔ la. N'i yɛrɛ hɛrɛ selimafini e wa saga sanko min yɛrɛ b'a la k'o fara seli dépense kan an b'an kɔn an bɛ taa jam. An ka Ala minɛ sa maɲumanko yɛrɛ kun tɛ Ala la. Ne bi yɔrɔ ne kaga k'i bolo minnu kɔnɔ ma kaga dɛ yan. Ne ko bɛ kɛ mɔgɔ sugu de e filanw bɛ so sa i bɛ so kun tɛrɛmɛ la a ma dɛmu. Ba n'a fɔ ne y'a ma dɛmu sa ba ne nana selimafini ko de la. E cɛkɔrɔba t'an sɛbɛn ma kɔrɔbaya selimafini ko i dɔgɔninw ka selimafini ko bɛ ka ɲɛnabɔ e bɛ k'i ka to ko selimafini tuguni. Ba ne Papisi ma kɔrɔ ne Papisi fa ma selimafini san ka d'a ma. E Papisi fa ne fa ye kelen a se tɛ Papisi fa ye ka tɛmɛ e kan. E ba ne kɔni bɛ seli ne ka selimafini bɛ san. Wa a ka ɲi sa n bɛna selimafini san salon ta ɲɔgɔnna tɛ a ma. Ayi ayi n tɛ salon ta ɲɔgɔnna fɛ yuguyugu ka salon ka yuguyugu san ka di ne ma. E bɛ se ka e bolo ko yuguyugu bɛrɛ. Ayi ayi ne tɛ yuguyugu fɛ ne tɛ yuguyugu fɛ. O jumɛn bɛ fini sugu jumɛn fɛ. E bɛ bazɛn mun ɲɔgɔnna bɛ tigɛ. I ta ko bazɛn man ɲi. Mun ɲɔgɔnna bɛ tigɛ la ne b'o de fɛ. Fɛn fa bɛ se ka bazɛn san ka d'a ma seli la. A da ma ca yɛrɛ ko 2000 mɛtiri y'o de. 2000 ye wari den nin ye. I yɛrɛ se ka taga bɔ n dalaba ye. Ɔ ba an ka saga ko dun. Ɲinan ne tɛna saga san lepi. Jumɛn? Ne tɛna saga san. Ayi ba hali i ka dɔ wɛrɛ fɔ e kɔni bɛ saga san. Ɲinan e tɛna saga san papu ninnu ka saga filɛ leviye ninnu ka saga olu bɛ taa saga kɛlɛyɔrɔ la ne bɛ tugu olu kɔ don o don saga t'an bolo. N bɛna san kɔfɛ n bɛ tila k'a san. Ayi ayi ba i b'a fɔ ne wagati min na i bɛna san de sini seli e bɛ saga san wagati jumɛn. Ne de m'a fɔ m'a san ou e bɛ mun de kɔ a tɔ la de. Ayi ba ne bɛ fɛ i ka taa san sisan sisan yɛrɛ de. A ka ɲi n bɛna san kuma ka ɲi n bɛna san. Ba taa saga san ka na bani. Awɔ a to tan n bɛna san. Ɔ o la n saga nana dɔrɔn ne bɛ n ka dorobara tigɛ ka bɔ a la. I lakalakatɔ yi. E ba n saga ne yɛrɛ ma bon kosɛbɛ mɛ a ka ɲi kɛlɛ la. O tuma e bɛ nɛ de kɔ. A ka ɲi kɛlɛ la a ka ɲi kɛlɛ la. E ba e ka saga ni dorobara ka bon. E ci e ba tɔgɔ si ka maloya fisa mɔgɔ. Yɔrɔ mɔgɔ bɛ sɛbɛ ko la e yɛrɛ tɛ mɔgɔ sɛbɛ dɔn lakalakatɔ ye. Ɔ ba an ka taa n'a ye sa an ka taa se. Ee ba. Ba saga ni woro ka bon we ba na yɛrɛ ka sigi saga ni kan. Ee ala. Ci i tɛ malo ko dɔ la i b'i ka. Ayi ne ma fi kaga de yan yɔrɔ de kaga dɛ. Ala. Ma fi n tɛ ka maloya la. Ba yɛrɛ e yɛrɛ de fana barika bannen. Ni ko n barika fɔlɔ. I yɛrɛ yɛrɛ i yɛrɛ ma ɲinɛ an ka fulan kɔ sa. Cɛ non tiɲɛ na seli mana seli mana ninnu ma n'i yɛrɛ yɛrɛ dépense ko la i bɛ tila nin na wagati o wagati juru bɛ yɛlɛ la. Cɛ ba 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 n'a ɲuman bɔra nin na an n'an cogo dɔn. Ba an ka saga dorobara ka bon dɛ a dorobara ka bon i ko bɔ Alex ta. Cɛ ne ko i tɛ bɔ mɔgɔ ta la dɛ. Ba i kana ɲinɛ ka na wuli dɛ n bɛ n ka dorobara tigɛ sini sɔgɔma. O tuma dorobara ko fa de b'i la. Ayi ba ne bɛ saga dorobara de fɛ saga sanna dorobara de kama. Jɔ est-ce que ne tɛ muru ta ka n ka dorobara tigɛ sinon ni ba ma ne lawuli dorobara ne t'o sɔrɔ dɛ. Aa n bɛ taa n ka dorobara tigɛ sa. Ala seli ɲuman tigɛ an ka lafiya sa ni sini tɛmɛna an bɛ sɔn ka nin kɛ. Ni hɛrɛ n ko tama ne ko muru e bolo. A muru e bolo mun na. Muga ba a ma se i ka ne lawuli sini sɔgɔma ne ye n ka dorobara ne tigɛ ka ban. Ko mun. Ne ye n ka dorobara tigɛ. A ye taa abonné an ka page YouTube n'an ka page Facebook la o la aw bɛ yɛlɛ fo k'aw ɲin gasaki ayiwa ni mun yɛlɛla k'i ɲin gasaki o kana ɲinɛ k'i ɲin datugu dɛ sinon soso b'i k'i ɲin na.